Ibu wulada in an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye armée ale wulikajɔ belebeleba dɔ kɛ Tenza fanfɛla la wulikajɔ in min ni e yɛrɛ ye ɲinini dɔw k'a kan ɲinini minnu y'a to i sera ka fɛn dɔw sɔrɔ ni min bɛ se ka fɔ mɔgɔw ɲɛna nin waati in na e yɛrɛ ye mun faamu waleya in na fɔlɔ. Kasi n b'i fɔ ani minnu bɛ k'a lamɛn n b'u bɛɛ lajɛlen fo. O diyara an ye. Effectivement a bɛ waatinin bɔ sisan an ka armée mɔgɔw bɛ ka yɛlɛ ka taa Tenza. U ka taa Tenza Waten. Oui. Bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye u bɛ ka évoluer ka taa. Bon maintenant an ye kunnafoni minnu kɔni sɔrɔ. C'est que an ka mɔgɔw le 27 juillet kalo tile 27 an ka mɔgɔw kun attaquera yɔrɔ min na. Ko u ye embuscade kɛ ka an ka mɔgɔ damadɔni sara la. Awɔ. Donc réellement yen nɔ kɛlɛ da kɔnɔ kun ma diya an na. Parce que an kun ye tile 2 kɛ kɛlɛ la. Awɔ. An y'u ka mɔgɔ caman faga mais après o dugusajɛ dɔrɔn u ka mɔgɔ 1000 ɲɔgɔnna nana. Bon finalement an ka mɔgɔw minnu fana kun bɛ yen olu ye mɔgɔ minnu kun tɛ se ka sigi quoi. Segili t'olu ka calcul olu kɔni bolo dɔrɔn ni fɛn o fɛn mana kɛ an tɛ segin quoi an kɔni bɛ taa dɔrɔn de quoi. Ouais. Bon finalement kɛlɛ kɛra cogo min na bɛɛ bɔra kalama kɛlɛ da ma diya an na. Bon an ka mɔgɔw sera yen nɔ sisan. U sera ka su caman sɔrɔ su minnu kun bɛ yen. Sera ka caman sɔrɔ yen nɔ. N'o y'an ka mɔgɔw sɔrɔsi su ye. Voilà u y'u bila hélicoptère kɔnɔ dɔrɔn ka na n'u ye Kidal. Mɔgɔ minnu sara depuis le 27 juillet. U sera ka su dɔw sɔrɔ k'u bila ka na hélicoptère kɔnɔ k'u évacuer ka na n'u ye Kidal. Bon mais maintenant an ka mɔgɔw bɛ yɔrɔ kelen minnu na puisque tubabuw bɛ ka ɲini k'a dɔn cogo bɛ an ka mɔgɔw bɛ yɔrɔ minnu na. O ɲininkali bɛ ka kɛ dɛ ko kɔnvoi tununa wa kɔnvoi taara fan jumɛn. Voilà exactement n'i y'a jateminɛ Waasi Nasiri yɛrɛ bɛ ka diɲɛ kuma sugu bɛɛ fɔ. Ale kɔni tɛ o. Voilà a yɛlɛla réseau kan a y'a fɔ ko an ka mɔgɔw ma u ka suw ye ko su foyi kun tɛ yen. A y'o kumaw fɔ alors que su ninnu caman sera ka ye. Bon maintenant u bɛ k'an ka mɔgɔw ɲini fan bɛɛ an ka mɔgɔw bɛ ka taa yɔrɔ yɔrɔ u kɔni t'a dɔn an ka mɔgɔw bɛ ka taa fan o fan fɛ. Mais kibaruya dɔ de kɔni bɛ yen an y'a sɔrɔ bi. Mais a kibaruya nin tant que a ma confirmer armée fɛ. Bon a ka gɛlɛn k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ kuma a kan. Mais groupe dɔw bɛ yen. Groupe i yɛrɛ b'a dɔn telegram ye Rusiw ta de ye. O ye Rusiw ta ye. Telegram ye Rusiw ta ye. Faransi yɛrɛ tun y'a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ minɛ k'o bila kaso la yɛrɛ. Effectivement Pavlov Durov. Faransi tun y'a ɲɛmaa minɛ k'a bila kaso la. Awɔ. Parce que u tun ko k'u mɔgɔ bɛ telegram information dɔ la ko ni mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u bɛ ka fagali sugu dɔw kɛ telegram n'u bɛ ka telegram utiliser ka fagali sugu dɔw kɛ. Ou bien ka sariya sɔsɔba dɔw kɛ. Ko telegram ka se ka u tɔgɔ n'u ka références di yaasa kɛkataw nɔfɛ. Bon maintenant puisque telegram ye Rusiw ye u ka groupe caman de bɛ yen Rusiw ka groupe caman de bɛ yen. U bɛ to ka échanger kɛ u bɛ to ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ quoi u bɛ to ka kuma. U bɛ kibaruyaw di ɲɔgɔn ma. Rusiw mana voilà u bɛ kibaruyaw di ɲɔgɔn ma. Bon Rusiw ka kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ u kɔni telegram kɔni fɛ u bɛ to ka kuma yen nɔ ka u ka information di ɲɔgɔn ma. Bon maintenant ne fana bi a groupe caman kɔnɔ. Parce que ne sera ka don a groupe caman baden kɔnɔ. Ce qui fait que Allô? Information oui allô? Oui an tulo b'i la. Voilà tulo b'i la voilà ne bɛ a information caman sɔrɔ. Rusiw ninnu ka groupe kɔnɔna na. Mais information ninnu bon Rusiw minnu bɛ Mali kɔnɔ. A bɛ se ka kɛ olu de b'a fɔ u Rusiɲɔgɔnw ye Rusila ye wa? Ou bien olu tɛ k'a fɔ wa? En tout cas an t'a dɔn exactement mɔgɔ kelen minnu kɔni bɛ k'a fɔ parce que a sɛbɛnni bɛ Rusikan de ye. Mais puisque application dɔ bɛ ne ka téléphone na bon a b'a to Rusikan bɛ yɛlɛma yɔrɔnin kelen. Donc texte fɛn o fɛn mana na Rusikan na a bɛ yɛlɛma automatiquement donc ne b'a ye. An kɔni t'a dɔn mɔgɔ kelen jumɛn bɛ ka kuma kɔni. Rusiw minnu bɛ Mali kɔnɔ yan wa minnu bɛ Centrafrique wa? Minnu bɛ Sudan wa ani minnu bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen olu bɛ ka kuma ni ɲɔgɔn ye mais a bɛ bɔ yɔrɔ kelen min na an t'a dɔn mais an ye information min kɔni mɛn bi. Dɔw ko de. Dɔw ko ko Iyad Agali. K'a ka karamɔgɔ dɔ k'a ka marabu dɔ. A ka mori dɔ. K'a ka mori dɔ voilà ko o sera ka minɛ ka faga. Ko o sera ka minɛ bon ko fagara. Ko Algérien dɔw fana sera ka faga Algérien 2 ani Français dɔw. Pratiquement tout et pour tout mɔgɔ 7 ɲɔgɔn k'u sera ka faga. Olu tun bɛ Tenza sa kɛ.
Voilà, ko tenza niveau là. Ko tenza ba niveau là ko connaître la kake. Ou information faux. Bon, maintenant do fana de l'information already. Donc il y a ka ko na ko yad agali yere de fagala. Donc yo fana fo bon a Colombie ou Russie nga groupe kon kaino. Mais famille do bon puisque anga armée makuma. Ama folo de. Ni Mali armée kon ma boka kuma 105 ans. Kagele. Bon, voilà, ni a eu réseau quand fait bon, il va tout tes follow. Et le temps que l'armée Kaboni, l'armée Boraka, faut que effectivement, bon, voilà, ni ne kera, on identifier, bon, il y a ni casse, ni casse, nous, faut. Bon, on trouve comme nous, bon, les camarades, ne m'a pas quand il a été, bon, ne m'a fait quoi. Voilà. Ah ouais, il vous n'y kiwariaye. Kiwariya mi y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sira fɛ min ye Irisu ka Instagram kan. Telegram kan dɔw ko Iyad ka morikɛ don dɔw ko Iyad yɛrɛ don nka I ye min fɔ armée bɛ kibaruya di cogo min ni o ye Diripa ka sira ye. O ye kibaruya jɔnjɔnw ye min bɛ se ka ta ka lakali bɛɛ lajɛlen fɛ. Voilà. Nga mi me bololo sira kan bi o ni kibaruya yin folo yani armée ka kuma. Voilà, c'est ça. Mais tenza waten ko nyere ere nyeba ko la chugodi parce que abina fo convoi a kumpa be mogo la mogo be faga do mini be ka ke ala kuma te mamunu be ni ulu sigilente do la ka kibara jugodi mawma jien kono ka kena nga wulu masiri tabaw ka wuli ka joyi. Bon, ne ba mi saka ni fo tenza waten ko la. Ne pas me hakla Mali on se hakli parce que na fera ko on attaquera le 27 juillet. Je veux que moi na ngolo on attaquera Guillaume. Awo. Na fera kana mo sereno. U sera a kere koneno oui u sera ka shuru so u shu taga ko u blaga na hélicoptère ko u blaga na Kidal. Bon, ça veut dire que déjà normalement il fait na Europe na c'est que la Europe na. Ni kawo da modana ko fa il fana kala ka tatuna yoro kurala on ne ko mbolo ko ne progression le ko fo obi progression ko fo donc ne ko mba donc ni parce que a yoro shunu ko yoro na ni tenza ere ko manja nyona ya jani ba ni madara na ko mitebe kilomètre bi ça va ere ka atobo. Voilà, tout bon. Donc, du coup, c'est pour dire que nous, c'est là où on a cabane. Bon, c'est comme nous, c'est là cabane, on la met. Déjà, le fait que vous cassez nos armées et communiquer au camp qu'on fait. Oui, au fond. Bon, déjà, moi, je pense que on est succès bas quoi, parce que, on peut le dire comme ça, Yoromna, vraiment, il y a, quel est le boulot Yoromna? Il calcule, clan, qu'on fait, il a 14 qu'il l'a tourné. Bon, ça veut dire que tu seras quoi? Seraté. Mingon biké qu'on biké de seraté quoi. Parce que généralement, mon hobby sera attention. Koyanga, mon soro yandi. Akanata et tout. Mais au sereno, ayaga sou de bipere kou évacuer kana. Kakla ka foko aga tchedon. Atu shuto dia yoroshi. Wala sa yoro ba kakla ka no fait. On est qu'on mbolo connaît tenza ko ni ala barakala a ko to bino ya quoi. Aywa, ibo jaray. Voilà. Amin fo ki wala mando. Ni kibaruya nunu laseli ko ɲuman na an ka kunnafoni kɔnɔna bi an b'a fɔ sa ko n'Ala sɔnna ma an ni na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ. Inch'Allah, merci. I ka ciw ka ca an b'i to i ka taa i ka ciw la fɔlɔ. Merci. Merci ici. Merci Ama, merci. Voilà, nin tun ye Ibusi mankan ye. Ibusi ale fana bɛ kibaruya caman sɛgɛsɛgɛ a y'a fɔ cogo min Telegram kan sa a sera ka baara min kɛ o de tun ye nin ye. Wolomasiri tabaw ka école de guerre fala ye 4e promotion n'o ye maa dongnen kuraw ye o baara kɛra bi Badlabugu école de guerre yɛrɛ la a yɛrɛ sa ka fɔ ko zen ta maliyɛnw dɔrɔn tɛ dɛ AES jamanaw olu bɛ a la maa 25 don min ye sanayɛlɛ sɔrasiw ye jalabatigiw olu de don yaasa ka se ka kalanko kunna kalan b'a to o fana bɛ se ka kɛ kɛlɛbolotigiw ye yaasa ka se ka baara kɛ. AES jamana saba bɛɛ lajɛlen fana kɛlen don k'i ka mɔgɔ bila ka na a la zen u ko ko nin zen ni maa minnu bɛna na bɔ nin na o tɔgɔ yɛrɛ bɛna na da AES la sabula AES bɛ baaraba min na o ye ka unité d'élite k'o sigi sen kan min ye sɔrɔdasi kɛrɛnkɛrɛnnen minnu fana bɛ yen n'olu kan ka lakana kɛ jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ k'olu fana labɛn olu ka kɛlɛkɛko ɲɛmɔgɔba minnu kan ka sugandi olu dɔw de ka kalanw fana filɛ nin ka kɛ nin ye baara in kɔni ɲinan san in sa min ye école de guerre ye
ni y'a ka san naaninan maa naaninan olu talen baaraw daminɛnen ne nin ye a ko ɲɛmaayaba bɛɛ lajɛlen min ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na yen bi Badalabugukaw fɛ yen min ye école de guerre la n'o ye cercle de messe kɔrɔ ye Badalabugu n'an bɔra wolomasiri tabaw la an bɛ taa an sɔngokaw fɛ yen an sɔngo donibatalaw y'a yira sa k'a fɔ ko k'a daminɛ bi juma in na n'o ye octobre kalo tile 11 ye olu bɛna tile 3 baara boloda tile 3 baara bila in kɛ kun ye min ye sa o ye k'a fɔ kɔni degun bɛ olu kan bingalu bɛ k'u kan u caman bɛ fa min ye dugudenw ye sa olu kɔni ni baarakɛla ninnu u tin donnen no ɲɔgɔn na sabula olu de bɛ taa donibaw ta ka minɛnw ta ka bɔ yɔrɔw la ka na ni o ye u ko ko min ye maaw bɛ bi olu ka kuma bɛɛ olu de bɛ fa u y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ sa olu ka se ka u ka sira a bɛ fɔ min ma sa ko route nationale 17 k'ale lakana k'a daminɛ sɔgɔmada in na sa min ye an sɔngo kɔni mɔbili kelen o ma bɔ a da fɛ k'i kunda Gao marabolo wɛrɛ kan min ye o an sɔngo kelen in fana kɔnɔna na tuguni a yɛrɛ k'a fɔ sa min ye bolimafɛnw ye ko olu don waatiw n'u bɔ waatiw ko o fana yɛlɛmana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an sɔngo kɔnɔna na mobili foyi tɛna se ka bɔ tuguni ni nɛgɛ kanɲɛ 8 n'o o ma se min ye 6 heures du matin ye o na kɛ maaw bɔli ye pɔsiw la u y'a yira sa k'a fɔ fana ko k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se a 17 ma sa baara ninnu na kɛ o kɔnɔna na ni maa min bɛ se ka don waleya in kɔni kɛ kun ye min ye wolomasiri tabaw olu de ye jateminɛ kɛ k'a fɔ sa ko min ye bamanciw ni bingalikɛlaw ye ko olu ka ca sira in kan kosɛbɛ yaasa olu yɛrɛ ka se k'u dɛmɛ u ka se ka baaraw kɛ u ye nin waleya ninnu kɔni sigi sen kan min ye dugudenw ye olu kɔni ko fɛn o fɛn bɛna n'olu ka lafiya ye olu ka laɲini ye o ye o baaraw ka se ka kɛ cogo min na Tɔnbɔkutukaw fɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko Bamanciwale ni Jugawale kɛbaw tun ye tiɲɛni kɛ ye o tiɲɛni sa o y'a to min ye CPI ye ale ko nɔrɔbilali ka kɛ nɔrɔbilali min bɛna na kɛ o bɛ kɛ ni musaka ye k'o ta k'o di Tɔnbɔkutukaw ma yaasa baara min bɛ yɔrɔ minnu tiɲɛna u bolo olu yɔrɔ bɛ se ka ladilan cogo min na o de la Bamakɔ kɔnɔna yan sa Modibo Keyita tɔgɔla mémorial la u ye jɛrɛ kɛ jɛrɛ min ni o bɛ tali kɛ sa min ye Alfaki ye Ahmed Alfaki ale ye tiɲɛni min kɛ o n'a ye degun min ta ka ɲɛsin maaw ma ale min ka kiiri n'o kɛra Tɔnbɔkutu bɛ se ka kunbɔ cogo min na yaasa ka se ka fɛn dɔ di min bɛ se ka taa bila o kow nɔ na ka se ka yɔrɔ minnu fana karila k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ Bananbakaw fɛ yen laadalatigiw olu tun b'u ka ɲɔgɔn ye la préfet ni sous-préfet ale ni dugudenw tɔnw bɛɛ lajɛlen tun b'o kɔnɛ kan baara in kɛra u ka préfecture kɔnɔna na sa lajɛ in kɛ kun ye min ye u ka se ka hakililajigi kɛ k'a yira k'a fɔ sa ko ekɔliso 42 min datugulen no Bananba kɔnɔna na ani yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni o ye taari 400 ye ni ji kɛlen no k'olu tiɲɛ komini 9 kɔnɔna na ka kuma olu kan u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Bamanciwale ni Jugawale kɛbaw ye olu kɔni kɛlen no ka dan sigi u la u ka degun ta ka ɲɛsin u ma kosɛbɛ maa minnu nana kɛnɛ in kan u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu ma nisɔndiya sabula Bananba sapeur pompier ko olu ma ye jɛrɛ in kɛnɛ kan bi dun ji kɛlen no ka tiɲɛni kɛ a kun ka d'u ye olu ka ye Tomiyankaw fɛ yen faso ka cakɛda minnu bɛ yen ani minnu sigilen no sɛnɛko kunna sa olu ye ɲɔgɔn ye in kɔni kɛra Tomiyankaw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'o ye baɲumankɛtɔn LVTC ka bɔ Sisikaw fɛ yen ale kɔni ye a dɛmɛbaaw ale ni maa 22 minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ dugumana ninnu na ye a y'olu wele min ye sɛnɛko ta nasira fɛ ka taa se min ye sɛ mara ye ka taa se misi mara ma seko ni dɔnko fo ka taa se bɛnɛ ale kɔni sɛnɛni ma a n'a bayɛlɛmali u ye tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na maa minnu nana sa u kan ka ninnu kalan ka se ka fɛnw yira u la min ye dugudentɔnw fana bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na waleya in kɔni k'a bɛɛ lajɛlen baara kɔni bɛ sen na yaasa min ye maa ninnu LVTC a bɛ se k'u kɔkɔrɔma don cogo di minisiri 3 Mali gouvernement kɔnɔna na olu kɔni farala o jɛɲɔgɔn kan n'o o ye Asa Bajalo ye ka taa sa yaasa ka se ka taa min ye dɔgɔkun kalo kɔnɔna na u b'a fɔ